أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الغفرة ماد الإسلام دين الحق وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة في دين الله. Mbadem biol le 4 9e mois l'année 2020 tangani nen ko ala fe ko shaitan toroma ka dam ne ala to barka mai kishin ne mani ala fe ko ke davion la so here maka min to Muhammad momuru minana kafiriya boy ka joshi ka islam ya bama من توي تشاندينه محمد الخفرة مامر مي كافر يا جوشي ما دل الإسلام اسلام يا باما ام بيصلي اوكرا بربرينغا من غفتا دان في بي داني بلا. Ensuite le remerciement et la salutation c'est pour vers notre maître, le guide spirituel des croyants du nom d'Assaïd Cheikh Chérif Ousmane Madani Aïdara, le bon vieux qui nous a guidés sur le droit chemin, le vieux qui a aidé la vérité par la vérité. Ambi Tchorba Info Faso Djola Ambi Strifi Tchorba Fo Mimbora Kirala Kulukan Wakalkan Jokola ane dame bela ka barkada ka waliñ mando ane ci mali di ñuma amba fu islam ya dinen de memba ñuma amba fu faso joli keneka ane faso dame keneka ka to ni islam ya drapo yengeli keneka amba fu ka barkada ka waliñ mando le nganenga mbadon nambore aw balma ke na dinga na ka kalandin no ya Ali Sangare ni zagaina ambi srafe kanye shi siga soma mali duguba konna dodo siga so mali region do ameta alaka here de la ameta alaka suna ni farda de siraka balmaya sira sindiya sira islamaya ɲɛfɔli sira ani furu sira nin bɛɛ ye ala ka sira ye. an balimakɛ an'an dɔgɔkɛ n'o ye Agib Fɔnba ni ala sɔnna an kun b'ale kan ni ala ka bonya ye ani ala ka hɛrɛ ye. Furu de ye fɛn ye fɛn min a ka kan ka kɛ k'a fɔ ne jamu ye Sangare ni furu tɛ mɔgɔ si tɛ Sangare, k'a fɔ n jamu ye Fɔnba ni furu tɛ mɔgɔ tɛ Fɔnba ye, k'a fɔ n jamu ye Kulubali ye ni furu tɛ i t'o ye. Donc furu de bɛ mɔgɔ kɛ halala ye, ni fɛn ka bon furu de ye belebele la belebele dɔ ye. O tuma an kun bɛ Sikaso kan ni a furumuso ye min ye Tɛnɛ Sira Sangare ye ka taa di a ma ka dugawu d'a kan ka o wajuli d'a kan n'o ye Kangare ye min tɔgɔ ye bilasirali. Parce que le grand problème du mariage, la plupart des Maliens d'aujourd'hui, o de ye furu ɲɛma dɔn furudenw fɛ. E ni ne ye fɛn daminɛ i t'a dɔn ne t'a dɔn, hakili de bɛ kɛ k'o ɲini sisan. I tɛ fɛn min dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn, an nun jɛra hakili de bɛ kɛ k'o ɲini. O tuma hakili ka o ɲinini hakilimaw de kan ka baara kɛ ni kunkolo ye o la. An ka foli b'i lamɛnba bɛɛ ye ani lajaba bɛɛ. Ani an balimakɛ don
n'o ye fɔma Lasana Kɔnɛ ani an ka sida Lela Togo. Ni Ala sɔnna nin saga in na an selen filɛ nin ye Buguni. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sira nɔgɔya an ye ka ɲinifɛnw nɔgɔya kira bonya kama sallallahu Mustafa Karimu.